Bi an bɛ arabadon na, septembre kalo tile 15. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kolera, ni o ye kunfilanintu bana ye, o ye mɔgɔ saba faga Ansongo. Kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛlen, Mali minisiriso min bɛ yen nɔ, ni o ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya sabatili ma, o tun ye sɛbɛn dɔw kɛ ka yira k'a fɔ ko kolera bana yela Mali kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansongo Labezanga, ko a tun bɛ mɔgɔ fila la. Nka an bɛ don min na i ko bi, a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ saba olu tanyala ka sababu kɛ ko wa mɔgɔ wɔɔrɔ fana bɛ yen nɔ, olu bilala kɛrɛfɛbila la walasa u kana se ka kolera bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Ansongo olu ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛmaaba, ni o ye Abdul Aziz Mayiga ye, o y'a yira k'a fɔ ko du dɔ bɛ yen nɔ, ko olu balima dɔ de nana bɔ u ye, ko o balima in kɔni, o bɔra dugu min na, o tɔgɔ ye Ayeru ye, ko o kɔni nana ka na tile 2 kɛ ninnu ka du kɔnɔ. Ko nin taamaden in taalen kɔfɛ, tile 2 o kɔfɛ, a nana ye npogotiginin dɔ la, ni o si tun bɛ taa san 17 ɲɔgɔnna la, ko o tanyala ka sababu kɛ fɔɔnɔ ale ni kɔnɔboli ye. Ko o fɛnɛ ta kɔfɛ, a nana kamalen dɔ fɛnɛ minɛ, o fɛnɛ tanyala. Ko o kɔfɛ, a ye cɛkɔrɔba dɔ fɛnɛ minɛ, o fɛnɛ tanyala nin cogo in na. Ko nka ko cɛkɔrɔba ninnu kɔni tun ka saya bɛ kɛ wagati min na, o kɛra ka sɔrɔ olu kɔni bilalen don kɛrɛfɛbila la. Ko bɛɛ n'a ta, k'an bɛ wagati min na i ko bi, ko maa wɔɔrɔ de bɛ yen nɔ, ni olu kɔni bɛ kɛrɛfɛbila la, ni a yiralen don k'a fɔ ko kolera bana in a bɛ olu la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kolera ale ye bana ye, ni a b'i la, a bɛ kɔnɔboli kɔtigɛbali de bila i la, ale ni fɔɔnɔ fɛnɛ, o tɛ dabila. Ansongo ale kɔni kɛnɛyasoba ɲɛmaa ka fɔ la, ko ale bɛ mun ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ, ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa cogoya min na nin bana in bɛ se ka kunbɛn joona, a tiɲɛli kana bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ko a bɛ mun ɲini dugudenw fɛnɛ fɛ, ko bɛɛ lajɛlen ka sanuya walew matarafa, ni o ye ka to ka dumuniw datugu tuma bɛɛ, ale ni ka tɛgɛko safinɛ la ko o caya, ka u janto denmisɛnninw ta yɔrɔ la, u mana bɔ kɛnɛma tuma o tuma, ni u donna, ka u tɛgɛ ko safinɛw la. Ko mɔgɔw ka u ta yɔrɔw fɛnɛ jateminɛ, ale ni sigakɛla mɔgɔ min na, walima ni mɔgɔ min yɛrɛ fɛnɛ sigala a yɛrɛ la ko kɔnɔboli o bɛ fɛ ka dama tɛmɛ, i ka wuli ka taa se kɛnɛyaso la mun ka surun i la kosɛbɛ, walasa i ka bana in a bɛ se ka ɲɛdɔn joona. Ni kolera don, kɔn ka k'a ma, walasa i kana se k'i ka dukɔnɔmɔgɔw ka olu fɛnɛ bana i fɛ. Ni bana in bɛ Labezanga kɔnɔ bi, a kɛlen bɛ k'a yen dugudenw k'u bɛɛ lajɛlen de kɔnɔla fili. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da u tulo kan, o de ye EUTM ka finitigi minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ, olu dɔw ka mɔbili ni Mali kamiyɔnba dɔ ye sirabakan kasara dɔ kɛ. A yɛrɛla k'a fɔ ko maa saba olu joginna kosɛbɛ. Kibaruya minnu sera ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ kunun tarata don, septembre kalo tile 14, sirabakan kasara juguman dɔ kɛla Yɛlɛkebugu, o bɛ Kati marabolo kɔnɔna la. EUTM, ni o ye nansaraw olu ka finitigi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ nin mɔbili in kɔni kɔnɔ, a yirala k'a fɔ ko Espagnekaw kɔni de tun ye nin mɔgɔ ninnu ye. Olu ni kamiyɔnba dɔ kɔni nana don ɲɔgɔn na, a ko kɛra kasaraba ye. O sababuya la, maa saba olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ko mɔgɔ minnu kɔni joginen filɛ nin, ko olu bɛɛ tun ye Espagneka ye fɛnɛ. Nka dɛmɛ donna ni finitigi ninnu ma ni ka se ni u ye Kulikoro yen kɛnɛyasoba la teliya la. Ni sirabakan kasara ye, ale kɔni ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ma dɔn. Kibaruya wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, parti politique olu ka lajɛrɛba min kan ka kɛ, ni an k'o ma ko Assise nationale de la refondation, parti politique 60 ɲɔgɔn na, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu da tɛna don nin kuma la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali parti politique caman, olu kɔni ye u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ la ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu da tɛna don assise nationale ko kuma la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o assise nationale, o yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ, lajɛrɛba dɔ kɔni de don parti politikiw ni ɲɔgɔn cɛ, walasa cogoya min na ka taa sen kura don cɛmancɛ fanga kɔrɔ. Ni parti politique minnu murutilen filɛ nin ye k'a fɔ ko olu da tɛna don ni lajɛrɛ in kumaw la, olu y'a yira k'a fɔ ko kabini cɛmancɛ fanga sigi kuma, ko a yirala k'a fɔ ko kalo 18 don, ko nka olu kɔni ɲɛ b'a la ŋaniya min bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kura ninnu kɔnɔ, ko u bɛ fɛ ka tɛmɛ waati fɔlen kɔni kan. Ko cɛmancɛ fanga ye a sariyaw kɔni kɔnɔna la, a ɲininen don cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ u ka kalafiliw kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa kura sigili kalafili, ale ni wasadenw olu fana ka sigili, ko u ka o kalafili fana waleya. Ko nka olu kɔni ɲɛ b'a la ko ninnu kɔni tɛ ka bɔ ni sira ye mun kɔni bɛ danaya kɔni sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Ko wa fana minisiri olu ka ɲɛmaa, ni o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye, ko o ka sɛbɛn min bɛ yen nɔ, n'an ko ma ko plan d'action, ko o plan d'action in kɔnɔna la, ko o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛna sigi walasa ka se ka kalafiliw kɔni kɛ, ni o ye organe unique de gestion des élections ye. Nin parti politiki ninnu y'a yira k'a fɔ ko o kɔni tɛ olu fɛlako ye, ko olu kɔni bɛ fɛ jɛkulu min ka sigi, ko o ka kɛ organe unique et indépendant de gestion des élections. Ni o tɛ dɔwɛrɛ, o ka kɛ jɛkulu ye, jɛkulu min kɔni bɛ se ka a ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna la, ka sɔrɔ a ma gulon mɔgɔ wɛrɛ la, ko walasa mɔgɔ ka bagabagali walima mɔgɔ ka kuma, o kana se ka nin jɛkulu in kɔni bɔ a ka taabolo kan. Ni o taabolo yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ, ka se ka kalafiliw ka olu boloda, ale ni ka u kɛ jɛlenya kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla, kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye ONU ale ka adamadenya hakɛw lasabati tɔn, ni o ye Haut Commissariat des droits de l'homme ye, o y'a yira k'a fɔ ko duguden 950, ko olu de bɔnɛla u ni na kalo 6 kɔnɔna la. Kibaruya minnu sera a ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ONU ale ka bolofara min bɛ yen nɔ, ni o ka baara bɛnnen don adamadenw olu ka hakɛ lakɔlɔsili ma, ni o ye Haut Commissariat aux droits de l'homme, o ye sɛbɛn kura dɔ kɔni bɔ. Ni sɛbɛn in kɔni kɔnɔ, a yiralen don k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko Mali kɔnɔ, ko duguden 948, ko olu de bɔnɛla u ni na Mali jamana kɔnɔ, ko caman fɛnɛ bɛ yen nɔ, olu joginna, ko wa ko mɔgɔ minnu yɛrɛ fɛnɛ tununna, ko o ka ca ni o bɛɛ ye. ONU ale ka nin baarabolo in, u y'a yira k'a fɔ ko Mali fanga yɛlɛma fɔlɔ ka na bila a filanan na, ko maa caman kɔni bɔnɛla a nin na nin waati kofɔlen ninnu na. Nka ninnu tilala ka jate fɛsɛfɛsɛlenw kɔni kɛ, ko février kalo la san 2021 kɔnɔna la, ko duguden 10, olu kɔni bɔnɛla u nin na. Ko wa o tɛmɛlen kɔfɛ fɛnɛ, jatigɛwale tabaw olu kɔni ka bingalikɛ wale minnu taara ka ɲɛsin dugudenw ma, ko o kɔni bɛ taa bingalikɛ wale 19 ɲɔgɔnna la, ko o bingalikɛ wale ninnu senfɛ, ko duguden 11, olu bɔnɛla u nin na. U y'a yɛrɛ k'a fɔ ko lakanabaliya a kɔni bɛ ka se yɔrɔ min na, ko a bɛ mɔgɔ haminanko ba, ko sabula ko bingalikɛ wale tun tɛ se yɔrɔ minnu na, ko a yiralen don k'a fɔ ko a bɛ ka gɛrɛ yen yɔrɔ ninnu bɛɛ la sisan. An balimaw, ni aw ka bi den kibaru ye ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.